bi kan lamɛ jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sutuma bɛ bi alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo do bi o tile 29 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo n'o ye sunkalomakɔnɔ ye bi o tile 19 ye jate la san kalo 8 do hijira san 1445 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunungo sɔgɔmada joona fɛ wulikajɔ kɛbaw olu donna Kolokani marabolo kɔnɔ na an ka lakarabaw dagayɔrɔ dɔ bɛ ka wulikajɔ ta ni ka taa ɲɛsin ma ka cɛnni dɔw k'o ko kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre dɔw olu bɛ taamana Irisila jamana kɔnɔ na tile 2 taama do kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la faraɲɔgɔnba dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka kɛ kucalakaw fɛ yen ka dugawuba kɛ jamana ye u bɛna kɛ ziaraba dɔ min bɛna kɛ kucalakaw fɛ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ndolatanba dɔw baaraw bulu sigilen bɛ sen kan Joyila marabolo kɔnɔ na tɔnga tɛna ndolatanba dɔ ni k'o sigi sen kan k'a bila Mali sɔrɔsilakaw olu ka kɔkɔrɔdonni k'a bila hukumu kɔnɔ na mars kalo tile 3 kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la cakɛda minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛ bɛ siɲɛ ni maaw ye gɛlɛya sɔrɔ n'u bɛ wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin maaw ma dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔ na CCR ni Croix-Rouge olu ka fara ɲɔgɔn kan u sera ka baara minnu kɛ ka se k'o ɲɛfɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la maa 170 kɔ olu bɛɛ lajɛlen maaw ye dɔw hakili cɛna dɔw ta ye ɲɛnɛminimafɛn ka taa se jinɛbana ma olu ye maaw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ furakɛyɔrɔba min bɛ n'i y'a sɔrɔ u filɛ Baginindakaw fɛ an taara ɲɛ da u kɛnɛ ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara kan Alasɔn Balɔyɛgɛla denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Mali ministre dɔw olu bɛ taamana Irisila jamana kɔnɔ na tile 2 taama do Irisila jamana ɲɛmaaw a n'an ka jamana ɲɛmaaw u bɛ wulikajɔ minnu na bibi na jamana 2 ninnu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jɛɲɔgɔnya sira minnu bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye taama in kunba ye ministre min y'a baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabolo ma ndɔma Abdoulaye Diop ka taa se Sadio Kamara taama in tɛ dɔ dɛ Mali ni Irisila jamana bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na jɛɲɔgɔnya sira minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka tɛmɛ u bɛ taama min na yarabi Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye n bɛna ka marabolo kɔnɔ na yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana lakanabaw ko wulikajɔw kɛra u fɛ ka da suma dɔw kan ka se ka don n'u ye an bɛ don min ko bi Menakakaw fɛ yen maa caman ka fɔ la ko suma ninnu tali kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ fɛn min n'a ka d'u ye kosɛbɛ ko nka minnu bɛ n'olu yɛrɛ bɛ tila ni baara ninnu sigi sen kan ko a dɔw bɛ yen a bɛ fɔ cogo min na n'a kɛcogo k'o tɛ kelen ko jamana ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ a dira a tilanbaw yɛrɛ ka se ka jate da olu ka ko k'a sango a dabɔlen bɛ min kan a bɛ se ka ko ye cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila jamana ɲɛta o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Kolokani marabolo kɔnɔ na kunungo wulikajɔ kɛbaw u sola ka don Kolokani marabolo yɔrɔ dɔ la ka taa Naraya fanfɛla fɛ ka na bi an ka lakarabaw olu ka daga yɔrɔ dɔ kan a kɔni kɛra tuɲɔgɔnnaw ye ko maa dɔw kasara la u ni na maa dɔw yɛrɛ jɔngɛnna kan n'a tabalen kɔrɔ na wulikajɔw sera ka kɛ an ka lakanabaw fɛ ka jija bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ in fo ka t'u ka bolo kan maa ninnu u tilala k'u kɔtɔrɔma bɔ Serebala marabolo don Kolokani ale sɛrigili kɔnɔ la Serebalakaw ka maire kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Dirisa Jara baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ŋani wale in kɔni kɛra sonyani wale de ye sabu an ka yɔrɔ in na yan nɔ an b'a dɔn yɔrɔ kun ka jan an na dɔɔni nka an bɛ dugawu don kɛ fɔlɔ minnu jogina Ala ka se ka kɛnɛya sabatiw ye minnu yɛrɛ fana tora la Ala ka lahara k'u ye dayɔrɔ ye Ala kana faso k'u ma fitiriwale o kɔni binna an ka mɔgɔw kan nka an b'a dɔn kunnatigɛ sɔrɔla la nka fɛn o fɛn n'a fɔra kɛlɛ y'a dɔn maa min na ni sonya a bɛ fɛrɛ i la fɔlɔ dɛ nɛbɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ tasisi b'an ka yɔrɔ la yen nka ni maa ni hakɛ tora jɔjɔ o ma d'an ma fɔlɔ kuwa tiɲɛni kɔni kɛra a la nafolomafɛnw ta fan fɛ parce que mobili minnu bɛ da la u nana ni u ka fɛɛrɛw b'u bolo ni fɛn dɔw nana ka sin ka tasuma de wuli olu la nka i bɛna bi mɔgɔ min kan n'i t'a ka sokɔnɔ ko dɔn a ka ca Ala fɛ i sigilen tɛ ni riposte min fana ye o bi sɔrɔ dɛ a kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni sera ka komi anw ni jɛman cercle de bɛ dan bɔ mɔgɔ ninnu fanba bɛ Falo ani Jɛmani anw ka commune yɛrɛ tilefɛ côté kɔni lakanabaliya bɛ yen n'o y'an ka Samantara fanfɛla ye mɔgɔ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen Jiguna ni Zamuku cɛ
o kɔni ye Samandara bugudaw ye nka o yɔrɔ ni batu de ka sun sinon ni fɛn o fɛn nana tiɲɛni kɛ u bɔra naramara de la kan an bɛ nin waatini min na sa minnu y'a tiɲɛni kan an b'u kunnafoni sɔrɔ kuma vers 11h u kun sera fɔ sirado près de Falu y'a dɔn u bɔfan dɔ n'an fɛ u kɔni bɛ ka taa ni nɔrɔ in de renfort nana kabini tilema bɔ ko ɲuman kabini avion sen donna kɛlɛ la kɛlɛ tiɲɛn'u bolo quoi anw yɛrɛ minnu bɛ Sagabala ni Karikuru yɛrɛ cɛ wala cɛ nɛfitigi de bɛ tɔn ka du kɛnɛ na i bɛ kisɛw tɛmɛntɔla ye baara min bɛ ni an b'o la bada n'o ye kunnafoni ye parce que n bɛ k'o de fɔ mɔgɔ o maa ni kɛlɛkɛminɛn b'i bolo kɛlɛkɛminɛn dafala ye kunnafoni mais anw ka yɔrɔ la kunnafoni dili bɛɛ lajɛlen bɛ siran i ni tɔnkɔrɔ parce que u b'a f'u ɲɛna de n'a y'an ko fɔ an b'a faga fo hali n'a y'a telefɔni cɛ an bɛ bɔ a kalama donc o ye fɛn ye fo adamaden ka limaniya de k'a fɔ ko an bɛɛ de kan ka jɛ ka ɲɔgɔn lakala n'an ma kunnafoni di an sigilen tɛ ni kow ye nin ye sɔrɔsiw ye bamananw b'a fɔ ko ni dundulu banna ko se bɛ kɛ mundulu ma mɔgɔ kana bila hakili fɛ k'a fɔ ko kɛ bɛ gouvernement baarakɛlaw dama de nɔfɛ anw yɛrɛ minnu ye civil ye n'u tilala ninnu na don o don an ka da la ko se bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ ne kɔni b'o fɔ min ye jamana fana ta fan ye an kɔni y'a lajɛli k'an kana sigi an fɛ yan mais hali bi u ka dɔ fara an ka lakana fɛɛrɛw kan an bɛ se ka kisi an ka sigida la cogo min an kɔni labɛnnen don su ni tile ka se ka kunnafoni di o ye ne ka bilasiralikan kɔni. ni tun bɛ tali kɛ Dirisa Jarala Seribala kɛrɛnkɛrɛnna o maire kɔrɔ dɔ a fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye fɛɛrɛ balilen bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka basigi ni k'o sabati n'o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen ka o ladon k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw olu ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka sɛbɛnfura dɔw kɛrɛnkɛrɛnya ni ka se k'olu bɔ k'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen bi na o yɔrɔ ko jɛndi kɛnɛ ye maa si ka taa o kungo kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana lakanabaaw bɛ baara la u ka baaraw ka se ka nɔgɔya yɛrɛ kojugukɛlaw bɛ don kungo dɔw kɔnɔna na ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma kungo ninnu k'a fɔ ko maa si kana don a kɔnɔna na colonel Adama Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. o kungow la kira b'o la o bɛ tɛnɛnkun fan fɛ serment o bɛ mɔndoro fuliseli o fana bɛ bulukɛsi olu fila bɛɛ lajɛlen ye Mali ni Burkina frontière fanfɛla ye Wagadu fana bɛ yen nɔ o ye Mauritanie frontière ye mais Nara ani Nioro fanfɛla la Bangasi mara la Bayi bɛ yen Kati fan fɛ forêt de Bawule mɔgɔ man kan ka se yen nɔ forêt sama o bɛ Sikaso Sokunani o fana bɛ Sikaso mara la ani Bafin Banzani o bɛ Yanfoli la ani Ɲɛdandugu o bɛ Yanfoli la ani Garado olu cɛ la hali ka don kungo in kɔnɔ i man kan ka don a kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo a fɔra mɔgɔ kana se e taara yen nɔ aw groupe dɔ misali la o kɔrɔ ye k'aw ye banbagaciw ye i bɛ bila sariya ka bolo kan o bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ jugu don ou bien mɔgɔ ɲuman don ou bien ni fili de y'i sɔrɔ i filila sira la i sera yen nɔ n'o bɛɛ banna n'a kan k'i bila sariya de b'a f'i ka bila n'i kan ka ɲagi sariya de b'a f'i ka ɲagi fɛn o fɛn f'i ka mɔgɔw la faamuya o de la an bɛ ka mɔgɔw sensibiliser kuma in ye dɔ ye wa an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yɔrɔw la Mali kɔnɔna la u bɛna baara kɛ ka jama ladɔnniya a tɛna kɛ ko an bɛ bin ka girin ka fɛn dɔw kɛ mais jama bɛ ladɔnniya dɔɔni dɔɔni ka taga o la ne bɛ a fɔ jamanadenw ye u k'an dɛmɛ an ka baara la parce que an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ an bɛ ka k'olu de kama u k'an dɛmɛ u yɛrɛ ka lakana sabati ni kungo kɔnɔla ninnu ni banbagaci ninnu yɔrɔ janyara o la sisan a bɛ gɛlɛya i k'u ye parce que kungo kɔnɔla ninnu i bɛ taa sɔrɔ duguw de ka sɔrɔ a la donc u b'u bɔ u t'u daga yen nɔ u bɛ boli ka na mais n'u yɔrɔ janyara sisan a ka ca Ala fɛ kasaraw bɛ dɔgɔya. ni ko bɛ tali kɛ colonel Adama Traoré la chef d'état-major o kɛrɛfɛmaa don kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ k'an janto ɲɔgɔn na n'o kɛra jamana in basigi k'o bɛ sigi sen kan o y'a wuli kajɔ kuba an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra yen CCR kɛrɛnkɛrɛnna ka se Croix-Rouge ma olu ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɛ na baaraw bɛ ka kɛ u fɛ u ye mun ni mun de kɛ u ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ni ka se k'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye min kɛra ka fɔ a ɲɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ kan ni Elizabeth Sogoba la baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an bɛ Gawo dɔgɔtɔrɔso ani Mopti dɔgɔtɔrɔso ani dɔgɔtɔrɔso min bɛ Menaka ani Kidal ani Tombouctou CICR bɛ olu jukɔrɔma don kosɛbɛ furakɛli ko ta fanfɛla la donc mɔgɔ minnu ye blessé de guerre ye n'an y'a jateminɛ 2023 san kɔnɔna na an ka dɛmɛ sera o mɔgɔ minnu ma mɔgɔ bannanin kɔ an ka dɛmɛ sera olu mɔgɔw ma toujours kɛnɛya ko ta fanfɛ i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ ni olu ye lujuratɔw ye a bɛ se ka kɛ olu joginna ani a kɛra sababu ye ka u bolo walima ka u sen ka kɛ sababu ye ka na ni o tigɛli ye i b'a ye ko CICR ni Croix-Rouge Malienne ye dɛmɛ don olu mɔgɔw fana ma donc ni kɛnɛya ko ta bɔra ye mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko déplacé o kɔrɔ kɛlɛ degun sera minnu ma f'u ye u sigiyɔrɔw bila ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la walasa u ka lakana
dɔɔni sɔrɔ CICR ye balo kilaw fana kɛ ka ɲɛsi olu mɔgɔw ma an b'a fɔ olu de ma ko ka ko teliya ka ko balilen kɛ ani ka ko teliman kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye olu bɛ se ka u ka danbe dɔɔni sɔrɔ ani u bɛ se ka lakana dɔɔni sɔrɔ an ye olu baaraw caman fana kɛ an ye baara dɔw fana kɛ min ye ka taa bɔ mɔgɔw ye kaso kɔdɔnnaw la mɔgɔ minnu ni olu degunna n'olu minɛna ka sababu kɛ kɛlɛ ye walima kaso laden wɛrɛw donc an bɛ taa olu fana lajɛ ani an bɛ kuma ɲɔgɔnya sɔrɔ ni mɔgɔ minnu ye o ɲɛmɔgɔw ye kaso bo ɲɛmɔgɔw ye ani o kuma ɲɔgɔnya ninnu ni u lajɛli kun ye min ye walisa hali ka sɔrɔ u bɛ kaso kɔnɔna na walisa u ka lakana ko ani u ka balo cogoya ko donc an bɛ baro kɛ ni olu mɔgɔw ye kaso bo ɲɛmɔgɔw fana ye u ko ninnu kan de a kun ye de adamaden i mana kɛ gɛlɛya suguya sugu kɔnɔna na i ka adamadenya danbe o ka se ka lakana o ka se ka labato donc olu ye baara damadamani ye an ye min kɛ ka fara fana an bɛ kunnafoni di minnu kɛ sariyaw kan minnu kan ka labato kɛlɛ kɔnɔna na ani adamadenya jɔsenw kan donc an y'olu baaraw fana caman kɛ 2023 san kɔnɔna na ni ko bɛ tali kɛ kan na Elizabeth Sogoba a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min b'u fɛ jamana kɔnɔ n'i y'a balalen fara ɲɔgɔn kan jamana basigi ni tigɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen ka o lɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma kɔsa in ale bɔra ka fara ɲɔgɔn ba dɔ k'o sigi sen kan Mali kɔnɔna na mun ni mun de kan ka kɛ jɛɲɔgɔn sira jumɛn de bɛ yen ne jamana kan ka to o bolo kan jamana bɛ ka mun ni mun de labɛn a dama dogo ninnu na faso de ɲɛkɔrɔ o kɛnɛ kan an ka kolatigɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu bɛ baara kɛ jamana ɲɛmaaya sow la olu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan olu la Isa Gindo ye kuma min fɔ an ka lamɛn tani ka segin ani feere k'olu nɔgɔya ka jamanadenw kɔlɔsi ne jamana mun ye problème sɔrɔ CEDEAO bɛ k'a kɛrɛfɛ pour que ka problème gérer an y'a kɔlɔsi Mali ni Burkina ni Niger san caman a bɛ san 10 bɔ o bɛ ka kɛlɛ kɛ terroriste fɛ CEDEAO ma wuli ka jamana ninnu dɛmɛ CEDEAO ye ɲangili dɔw ta ka frontière datugu Mali sanctionnera Burkina sanctionnera Niger fana sanctionnera u taara k'u bɛna sɔrɔsiw dɔw bila fanga yɛlɛma mun kɛra Niger ka taa intervention kɛ jamana kuntigi kɔrɔ k'o lasigi donc kow cayara an y'a ye CEDEAO a hakilina mun y'a sigi a bɔra o hakilina kɔnɔ donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'an ka bɔ CEDEAO la an k'an yɛrɛ ta an ka se ka jɛkulu dɔ sigi mun bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya n y'a yira fana n ko Mali administration n'o ye secrétaire généraux ye directeur ye présidence mɔgɔw ye n'o ye primature mɔgɔw ye ani ministères bɛɛ donc an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ parce que an fana bɛ baara kɛ fasodenw de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu fɔ an fana b'o de kɛ ni tun bɛ tali kɛ Isa Gindo la jamana ɲɛmaaya sow la olu ka fara ɲɔgɔn kan a fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ ye dɛ jamana in kɔnɔna bi bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali basigi kama n'o y'a kunbaya an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen fara ɲɔgɔn kan min n'o bɔra ka kɛ février kalo yɛrɛ kɔnɔna la n'o bɛ wele ko synergie n'o tɛ dɔ ye dɛ tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛ k'a fɔ février kalo min n'an filɛ kɔnɔna na o tile 24 furajɛra fanga a tun yɛrɛ la k'a fɔ ko kalataw de bɛna kɛ o kɔnɔna na ka se ka jamana kuntigi ka se k'o sugandi k'a sɔrɔ baaraw ma se ka kɛ kulu dɔw bɛ olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko synergie u ye fara ɲɔgɔn kan kɛ sibiri don ne ka wele bila kunnafonilaw ma o kɛnɛ kan nabi cogo la ale y'a ko ɲɛma dɔ a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ donna tɛmɛ fanga mɔgɔw u ye layidukan mun ta malidenw ye u ye kalikan min ta malidenw ye u ye layidu min ta diɲɛmɔgɔ ye ani u ye kalikan min di diɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ février kalo la u bɛ kalataw olu labɛn Mali jamana kan u bɔra dɔrɔn k'a fɔ ko kabalataw ko olu bɔra u dɔgɔkɔrɔ dɔɔni u ma kuma fɔ mɔgɔ ye a la olu dun bɛ ka fanga mara cogo min na kabi bi tɛ an y'u kulo la somi k'a fɔ u k'u kɔlɔsi donnatɛmɛ fanga man kan ka kɛ k'i bolo bila fɛn bɛɛ la ye ka bɔ yen bi na jamana bɛ kɔlɔlɔ caman kɔnɔ n'i y'a ye kurantigɛ banbali o bɛ an kan sirabaw karikarilen don kɔngɔ fɛnɛ o kun bɛ an kan o de la komi olu ma don fɔ mɔgɔw ye k'u bɛ se ka kalafili dilan ka bɛn ni waati mun ye o de la an ko ka fanga a ka lajɛ a ka di maa wɛrɛw ma minnu bɛ se ka a baara kɛ an bɛ na wulikajɔ minnu kɛ maliyɛnden fɛn fɛn min degunnen don ka kɛ ni nin sanga ye ka kɛ ni donnatɛmɛ fanga mɔgɔw ka fanga boli cogo ye an bɛ wele de da bɛɛ ye sabula jamana ko maa kelen ko tɛ anw mun ye jama ɲɛmɔgɔw ye anw ye jama kumadaw de ye o de la min ka di jama ye anw bɛ taa o taabolo de fɛ maliyɛn fanba de degunnen don bi
o de la an bɛ wele da maliyɛn den bɛɛ ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan k'a fɔ maliyɛn denw ye bɛɛ lajɛlen jɔlen ka to yanni wele da kuma cɛ wulikajɔ ninnu n'a bɛ sabati don o don an bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ye waati kɛ duguna ko ye k'a fɔ donnatɛmɛ fanga mɔgɔw ye ko to kan ka di ko ye nka bɔn kan de ye ɲɔgɔn tɛ ni ko bɛ tali kɛ nabi cogola la k'olu ka wulikajɔ bi jamana kɔnɔ na fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ye k'u bɛ o sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ min da ka di ma la yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye buru baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya boulangerie tigiw olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye ko buru kɔni ko fɔ i tɛna fara sɔngɔ kan wa olu ka wulikajɔ bɛlɛgɛlen bɛna ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛɲɔgɔnya ma o kɛnɛ kan Ibrahima Yakuba Sise ale y'a ko ɲɛmaa ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye u filɛ. An ka n'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ buru ko problème a tɛ yen dɔ tɛna fara buru prix kan buru bɛ yen farine bɛ yen a ɲuman fana ka tila k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana ye an b'u kɔ fantanya kɛlɛ la an b'u kɔ fantanya kɛlɛ la réunion kɔni kun ye o yɔrɔ ye message laban kɔni ye min ye dɔrɔn jamana bɛ lahaliya min na kɔni n'an ma jɔ an jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ a tɛ jɔ puisque n'i y'a ye boulangerie b'an bolo jamana de bɛ yen donc n'an ma jɔ nin waati na k'u dɛmɛ a tɛ ɲɛ ni gɛlɛya bɛ jamana kan an fana ka kan ka dɔ bɔ an yɛrɛ la k'a di jamanadenw ma c'est normal an bolo an bɛ an yɛrɛ ka baara de la. ni ko bɛ tali kɛ Ibrahima Yakuba Sise ni tun ale kan ye boulangerie tigiw olu ka fara ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na min da ka di Mali la yarabi ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye ka wula k'a fɔ dɔgɔ furanjɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw sigira sen kan dunko juguya ni yurugurugu yɛrɛ o kɛlɛli baaraw fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o la mun ni mun de kan ka kɛ ka dunko juguya yɛrɛ ni ka se ka bali an ka jamana kɔnɔ na o kɛra faraɲɔgɔnba ye o sen fɛ sifinnakaw ka ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Kasim Fɔnbala ale ni sifinnakaw ye ɲɔgɔn ye sifinnakaw ka faraɲɔgɔnba dɔ kɛnɛ kan ale ye min fɔ sifinnakaw ye an ka ministre lamɛn. aw kelen nɔ tɛ n'i taara système na an ka système nɔ b'a la dɛ mais baara bɛ ka k'o kan n'aw mɔgɔw bɛ papier la dɔw bɛ yen nɔ u t'i ka papier d'i ma n'i ma wari d'u olu mɔgɔw bɛ yen u ko n'i y'a di k'i fana sen b'a la dɛ donc problème mun b'anw na c'est-à-dire Mali tellement mɔgɔw kanu bi an na tellement ka di ɲɔgɔn ye an bolo n'an ko nin bɛ sonyani na k'o ye a tigi tɔgɔ tiɲɛni de mais a bɛ sonyani na aw ka mɔgɔw de faga o. J'ai fait récemment une tournée dans les régions du Nord mais ne taara sɔrɔ dɔw ko ne ma k'u ti baara fɛ ne ko jeune ma n'aw ti baara fɛ k'u ti baara fɛ k'olu bɛ yɔrɔ min na bi na ko kɔngɔ de b'u la aw dun ka diinɛ bɛ yen kɔngɔ de b'olu la k'olu ti baara fɛ u bɛ yɔrɔ min na k'u ti se k'ale baara kɛ k'a fanga t'u la aw bɛ se k'o yɔrɔ imaginer c'est à dire k'olu mɔgɔ tellement waati mun na parce que o yɔrɔ ninnu anw yamaruyalen tɛ maliyɛnw ka taa o yɔrɔ la bi na an bɛ se ka taa yen alhamdulillah mais n'an bɛ t'o yɔrɔ la ko kɔngɔ de b'u la donc c'est à dire que mɔgɔ dɔw bɛ yen wari tun bɛ c'u ma k'u ka baara dɔw kɛ an ka jamana kɔnɔna la u tun b'a wari ta au lieu k'a di communauté ma u b'a wari dun aw organisation b'a la parce qu'il y a des organisations qui prennent des financements qui disent je vais aller investir à Menaka u dalen bɛ Bamako u bɛ wari bɛɛ dun n b'a kɛ cogo dɔn organisation tun bɛ n bolo Think Peace wari bɛ ta k'a dun parce que e yɛrɛ e bɛ sonyani de la État bɛ wari d'u ma k'u ka baara kɛ jeunes ye an ka mɔgɔ ninnu u b'a minɛ u bɛ wari dun bon o bɛɛ de kan ka dabila mais a dabilali ça fait mal. Aujourd'hui, mɔgɔw ɲɛ bɛ mun na u bɛ kule la a bɛ k'a minɛ ko politique ko tɛ dɛ n'i ye wari minɛ dɔrɔn président ko k'i don yen wa an si tɛ se k'an da don a la c'est la règle aujourd'hui fonction publique la yɔrɔ n'i ye ministre ye bɛɛ bolo ko fonction publique la k'i bɛ se ka mɔgɔw don baara la bɛɛ de bɛ y'o ye ce n'est pas normal mais bɛɛ ka taa kalan ɲɛ dɔrɔn mais n ko bɛɛ bɛ corruption na parce que wari de bɛ di pour que ka passer wari bɛ di pour que ka passer bac la wari bɛ di pour que ka passer DEF la wari bɛ di pour que ka passer fonction publique la tuma dɔ la mɔgɔw de bɛ wari ta 2 millions 3 millions pour que ka passer e yɛrɛ bɛna fonction publique bɛɛ kɛ e t'o wari sɔrɔ mais e wari bɛ d'e ma e ka passer pour que ka don o la mais i t'o don i ka don baara wɛrɛ la i ka se ka commerce kɛ n'o ye président ko ka annuler donc olu y'u ka wari fili ou bien o tɛ tiɲɛ. ni ko bɛ tali kɛ ministre la ministre min n'o ka baara ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka kuɲɛ ɲɛnabɔli ma Kasim Fɔnba kuma tɛ dɔ ye bi an tɛ se ka foyi sɔrɔ n'an ma kɛ an yɛrɛ ye k'o ye kuma kunba de ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn min da ka di Mali la ala k'o sabati n'an bɔra ye pakɛyaw olu ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa 23 bɔɲɔgɔnko ma o dɔw bɛ yen bagan mara ka taa se bayɛlɛmaniw u dɛmɛna o hukumu de kɔnɔna na min kɛra ka wa dɛmɛ in sɔrɔba dɔ ye Yama Denfaga ale b'a ka nisɔndiya yira dɛmɛ in hukumu kɔnɔna na an ka lamɛn. Dɛmɛ nisɔndiya in tɛ se ka fɔ ka ban yɔrɔ y'a ye depuis dugu jɛra an bɛ yɛlɛ de la an yɛrɛ ma tiɲɛ na PACAO ye dɛmɛ min d'an ma an tɛ se ka PACAO fo ka ban c'est à dire PACAO sera k'i adresser an bénéficiaires yɛrɛ la musaka in sɔrɔlen non seulement a bɛna an ka qualité yɛlɛma ani an ka productivité
donc an bɛ se ka produit ɲɛnama sɔrɔ k'a ci an ka clients ma parce que an ka clients caman ye kɔkanmɔgɔw de u ka exigence ka bon qualité ta fanyɔrɔ la. a tun bɛ jɛkuluba min ɲɛfɛ tubabu la nga farafina bɛɛ lajɛlen olu ka dɛmɛya jɛkuluba ale tun y'o ko ɲɛma ye ale da nanen kɔfɛ ko kulu in tubabu u ye danaya da denkɛ kan n'i y'a sɔrɔ tali kɛ papu la o kɛra sababu u ka se ka baara dɔw kɛ baara fɔlɔ yɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ baara bɔra ka k'u fɛ o kɛra ka pɔnpe kɔlɔn dɔ k'o baaraw sigi sen kan Buguni Banikɔnɛ cɛ ale marabolo kɔnɔ na n'o bɛna kɛ Wɛbɛda la o château dayɛlɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ baaraw kan ka kɛ ka ji d'olu ma o dayɛlɛli baara u b'u bila mɛ ka sibiridow kɔnɔ kɛ kɔnw ye Musa Kɔnɛ Warabasiro Musa a ye ɲininkali k'ale la a ye kuma min fɔ o filɛ. Alhaya Togola n'o ye Maru Sanfu ye a jɛnguma ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Buguni komini 26 an taamara ka baara kɛ a fɛn o fɛn kɔnɔ an bɛ u bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba o banna Ala ka dayɔrɔ suma min ye cɛkɔrɔba yɛrɛ denkɛ ye ni o ye Papu ye n'o y'a denkɛ kɔrɔbalen ye Maru Sanfu banna a ka tubabu ye danaya da ale kan ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnfu a la o la an jɛnkɔma ɲɔgɔn na baarakɛɲɔgɔnw Buguni mara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka i labɛn baaraw bɛ u cogo kɔrɔ la Ala kɔni ye ani cɛkɔrɔba ta Ala ye o se a dan na mɛ cɛkɔrɔba denkɛ o bɛna baara ninnu kɛ cɛkɔrɔba nɔ la o baara hukumu kɔnɔna na ɲina pɔnpe kɔlɔn dɔ bɛ yen o dira Cɛmala Banikɔnɛ komini ma u ka dugu dɔ bɛ yen ko Wɔbɛda ni Ala ye samedi don yira an na an bɛ taa ka taa kɔlɔn ni dayɛlɛli kɛ Wɔbɛda la o la an b'a ɲini Buguni mara bɛɛ lajɛlen fɛ Maru Sanfu jɛkoma ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka wuli ka na an ka jɛ ka taa nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sababuya kɛ faso baara de don an ye wulikajɔ minnu kɛ jamana in ka ɲɛtagako la mɛ ni cɛkɔrɔba banna caman bɛ yen o bɛ to kunbanɔ kunnafoniko la Ala barikala cɛkɔrɔba denkɛ ni an bɛna baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ka denmantiw bɛ yen u bɛɛ ka wuli ka u jɔ maa si kana kirikiri kɛ an ka to Ala kɔ Ala barikala bi an ye pɔnpe kɔlɔn sɔrɔ pɔnpe kɔlɔn an bɛna taa o dayɛlɛli kɛ samedi don Wɔbɛda la fɛn o fɛn b'i ka dugu la k'i ka demanti bɛ an bolo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faso baara de don ni Ala ye mun garisigɛ kɛ min ye a la o b'o sɔrɔ baara b'a nɔ la foyi ma dajigɛ ka Buguni ni a lamini bɛɛ lajɛlen kunnafoni o la an ka dugutigiw n'an ka mɛrilakaw ni kɔmandannakaw ni gouverneur ka fara dugu jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan baara ninnu b'u nɔ la tewu Buguni tɔgɔ la région tɔgɔ la Mali tɔgɔ la walasa ka se ka dɛmɛ don cɛkɔrɔba y'a bila yɔrɔ min an ni denkɛ fana bɛna ta o cogo kelen na ka baara ninnu commencer ni tun bɛ tali kɛ Musa Kɔnɛ bɛlɛli kama Warabasiro Musa ka bɔ Buguni a fɔra cogo min na wulikajɔ min na k'u fɛ Wɔbɛda la Banikɔnɛ cɛkɛrɛnnen ale marabolo kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ château min na di Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsi dugulabaw ma n'an bɔra yen farikolo ɲɛnajɛlaw olu kɔkɔrɔdɔnbaa minnu bɛ n'o ye supporters ye olu ka jɛkulu o ɲɛma danga n'o ye Cheikhna Demba ye ko sanction tara kama fɔlɔ o baara min kɛra min kulu yɛrɛ ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Sulemani Jabate la baara in kɛra cogo min ale y'a ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye an ka lamɛn. sɛbɛn don communiqué la fɛn min y'a to ni a suspendra a ma suspend à vie an y'a jateminɛ kɛ association tɛ mɔgɔ kelen ko ye association jamako de ye n'i b'a fɛ ka fɛn fɛn kɛ fɛn fɛn fɔ association i kɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ i ni association mɔgɔ kɛ bɛn k'a fɔ ko bɔn an bɛna nin kɛ an bɛ nin fɔ tan an bɛ nin fɔ tan n'o t'a la fɛn mana don e kun ma dɔrɔn e bɛ wuli ka i ka miiriya ta fɔ o dun tɛ association ka tagalan ye yɔrɔ kɔni o ka gɛlɛn dɛ kelen tɛ fila tɛ n bɛ dama dama fɔ aw ɲɛna ni match biye ninnu fɔra donc ale bɛ a biye a cara n'a ma fɛn kɛ an tɛ taa terrain na ni mɔgɔ ye ale ye u b'a fɔ nin supporter ka mɔgɔ dɔ ye nin supporter ka dangan ye u b'a fɔ ko donc bureau bɛnkan de don ou bien k'a fɔ ni entraîneur ma changer an b'a kɛ tan o tɛ an ka fɛn kɛ ye parce que n'an ka fɛn kɛ an bɛ taa an t'a fɔ fɛn kɛ tan an ni fédération mɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ an bɛ se ka an fɛla fu donc o ka fisa a kɛ fɔ les réseaux sociaux ne a ma kɛ tan ou bien a bɛ kɛ tan a bɛ gɛlɛya a bɛ na ni gɛlɛya lase an ma parce que an yɛrɛ bɛ ɲininka waati dɔ la a ye nin fɔ n ko n ko an bɛ bɔ a kalama ani hali protocole n'an bɛ yɔrɔw la bon kuma dɔw bɛ i bɛ wuli dɔrɔn ka kuma dɔw kɛ ka fɛn dɔw kɛ yarɔ o ka gɛlɛn a ma suspendu vidéo nin kama dɛ a sen b'a la mais a ma fɛn kɛ nin kelen kama dɛ pour que population ka a faamu parce que fɛn dɔw b'a la a n'a nana a bɛna kɛ problème ye an yɛrɛ ma an ka association ma parce que an ka crédibilité bɛna bɔ yen donc mɔgɔw b'a fɔ ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye u bɛ kuma kɛ tan alors que raison t'u bolo a bɛna an fɛgɛya mɔgɔw bolo mɔgɔw bɛ ka landaya min b'an kan o landaya bɛna bɔ an kan n'olu kɛra a bɛna kɛ baara ye non seulement o bɛna bɔ an kan faamaw fana ka
danaya an partenaire nu o fana ka danaya bɛɛ bɔ an kan c'est pourquoi bureau yɛrɛ non kɛ o don u ye mankan yɛrɛ ci bureau mɔgɔw ko nin mɛnna donc n'a ma fɛn kɛ an ka a suspend fɔlɔ ko u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an ka ko ɲɛnabɔ ten sinon ko nin tɛ an ka association tagabolo ye o de don quoi vidéo nin b'a la mais o t'a essentiel ye dɛ aw yɛrɛ b'a kɔlɔsi mina kɛ du sortie médiatique ninnu aw yɛrɛ b'a la lajɛ aw yɛrɛ mɛ association aw bɛ lajɛ n'a ka ɲi association na ou bien n'a man ɲi. Ni kun bɛ tali kɛ Sulemani Jabati la kɛrɛnkɛrɛnnana jɛkulu min bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ ndolantannaw olu ka kɔkɔrɔdonbaw o jɛkulu o ɲɛma don an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko bila bɛn ni kelenya minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ hali bi farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniw na Joyila marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Tɔnga olu ye wulikajɔba kɛ ka kububa dɔ n'o ye senna ndolantanba dɔ ye ka se k'o sigi sen kan ndolantanna 100 ni kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnatɔmɔ o ɲɔgɔndan laban ni y'a sɔrɔ walanba tali yɛrɛ o bilalen bɛ kɛ kari nata in kɔnɔ mars kalo tile 3 o bɛna kɛ Tɔnga yɛrɛ u ka cɛba min bɛ yen n'o bɛ wele ko Isa Kulubali n'ale sigilen bɛ Gana ni bɛɛ lajɛlen kama ko Osama ale ka wulikajɔ don a faso la k'o sɛbɛn kɛ i mana taa yɔrɔ yɔrɔ ko faso in k'o de bɛ laban k'a to yen ka se k'a dɔgɔninw k'olu timinanja ka kubu ɲɛnama dɔ ni ka se k'o da a tago 4 n'a ye ni sen nata ye wa ɲinɛn ta in a finali kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'a kunjɛliw ye olu bilalen bɛ ka mars kalo tile 3 nata in kɔnɔ a bɛna kɛ Tɔnga yɛrɛ ndolata kɛnɛba kan wa ko ni ndolata in ye u kɛlen bɛ ka wulikajɔbaw kɛ wa ɲinɛnta u y'a bila minɛ min kɔnɔ na ko sɔrɔsilakaw ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛn ni kelenya jamana kɛ ɲɛda kura ka se ka kɛ ka ɲɛsin o ma ka kɔ a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ min y'a ko labɛnba dɔ ye u b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an balimakɛ e yɛrɛ jɔn ka bɔ mini. Ne tɔgɔ Adama Fɔnba ne bɛ bɔ Tonga bɛ Wakɔrɔ commune fɛ Wakɔrɔ fɛnɛ bɛ Joyila région fɛ. Adama Fɔnba ko ndolantanba dɔ sigilen bɛ sen kan sɔrɔsilakaw ka dɛmɛɲɔgɔnya n'u ka hakilaw k'a bila olu ka dɛmɛɲɔgɔnya hokumu kɔnɔna na ndolatan jumɛn don. Ndolatan bɛ an ka équipe belebele 2 de ni ɲɔgɔn cɛ équipe min bɛ n'u b'a fɔ ma ko FC Jigisɛmɛ ale ni FC Badeya olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ballontanba in finale la a bɛ kɛ Kardo Tɔngakaw fɛ yan commune équipe don an b'a kɛ club ko ye Wakɔrɔ commune denmisɛnw ka fara Wakɔrɔ n'a dafɛ dugu kan an nana kana ballontannaw tɔgɔ fara ɲɔgɔn kan k'u tila k'u kɛ équipe 5 ye équipe 5 in fɛnɛ tilala poule 2 de ye poule fɔlɔ o kun ye poule A ye équipe min tun b'o kɔnɔ o ye FC Jigisɛmɛ Vétéran Balazan ani FC Dabazan poule 2nan FC Badeya FC Nɔgɔn Danbele FC Benkadi ani Balemaya an ka kulu ballontanw bannen kɔfɛ premier ani deuxième ye ɲɔgɔn kunbɛn poule A premier o kɛra Jigisɛmɛ ale ni poule B deuxième ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra Sibirido na demi-finale la ballon banna 0-0 la a nana kɛ Ngoyi ye n'o ye penalty ye Jigisɛmɛ ale nana kunkɔrɔta sɔrɔ Nɔgɔn Danbele ka mɔgɔ kelen bɛ o ye penalty jɛ kari tɛmɛlen an ye demi-finale 2nan ta o kɛra poule A premier n'o ye FC Badeya ye ani poule B deuxième olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Badeya ye ale nana gagné 40 ani 1 o la finali o de bolodali ka bɛn kari nata ma sisan FC Jigisɛmɛ ani FC Badeya olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finali in kɛnɛ kan kari nata o bɛ mars kalo tile 3 ma an bɛ ka mɔgɔw wele ka bɛn nɛgɛ kaɲa 15 ma Ablaye Kulubali i kanubaw de b'a fɔra ko Ablaye Kulubali yɛrɛ fɛnɛ bɛ na mɔgɔw ka wele cayara kɛrɛfɛ ko tulon dɔ wa sɛbɛ dɔ de an ko tulon tɛ o la b'a dɔn o bɛ kɛ tulon ye tulon min n'a bɛ ja kosɛbɛ. Adama Fɔnba tulonba in sigira sen kan cogo di ka na se bi ma. Tonga denmisɛnw de farala ɲɔgɔn kan an bɛ ballontanw kɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ an nana an sigi k'u lajɛ jɔn de bɛ se k'an dɛmɛ ka se ka tulon in kɛ ballontan ye tulon min n'i y'a sɔrɔ a filɛbaga ka ca nka a musaka bɔbaga tɛ bɛɛ ye an kɔrɔkɛ n'o ye Isa Mohamɛdi Kulubali ye Ganakaw fɛ yen an y'a wele k'a ɲɛfɔ a ɲɛna ko denmisɛnw ko n y'a fɔ ci mɛn fɛn ye duguko ye fɛn ye fasoko ye mɛ senko k'a la ballontan ninnu daminɛ Tonga gɛrɛgɛrɛ de tun don an ye san 1 kɛ ten san 2nan an nana laɲini kɛ dugu wɛrɛ minnu bɛ n'a ka d'u ye ka don olu nana don an bɛ a san 4nan de la nin a bɛ kubu in da ɲinan kɔni an y'a walakata komini yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen dugu o dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ Tonga da fɛ n'i bɛ Wakɔrɔ komini kɛrɛfɛ ni ballontan de ka di ye an ye a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye ballontanna 100 ani ballontanna 60 olu de y'u sen don an ka tulon na ɲinanta in na an ye ɲinanta in bila minɛ min kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ko Malikura surasiw nana u ye fɛn min kɛ an bɛɛ y'a ye an ka se ka ballontan hɛrɛ ani lafiya kɔnɔna na o ye lakana de bɛ yen o kɔnɔna la an y'a kanu ɲinanta in na ka se k'a bila furajugu walima i ka dɔn minnu bɛ minfɛnjugu min olu bɛɛ lajɛlen n'a bɛ hakili caw bila u la ka se k'u fara ɲɔgɔn kan k'u hakili sigi ka kuranɛ kalanw ye k'u furakɛ ka jiri d'u ma dɔgɔtɔrɔ furaw a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ ka tila k'u bila u b'u wajibiw kɛ ni u ye kɛnɛ kan i yɛrɛ dabali bɛ ban kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw olu y'a wele ni ka se ka foli d'a ma baara in kɔnɔna na k'a yɛrɛ ka fɔ ni ala sɔnna u bɛna dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsan ma u ka yɛrɛw ka ca a santeriba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ maaw yɛrɛ minɛ ka tila k'u bila yen k'u furakɛ k'u kɛnɛya ka sɔrɔ k'u d'u somɔgɔw ma o yɔrɔ min b'u fɛ
o filɛ bangeninda mairie ɲɛfɛ dɔrɔn plaki be yen i b'o lajɛ ka boli fo yɔrɔ in na maa 100 ni maa 70 ni kɔ cɛ b'a la cogo min na muso b'a la u bɛ dumuni ye u bɛ ɲɛnajɛw kɛ yen u bɛ tila ka wajuliw kɛ a dɔw nana minfɛnjugu mini a dɔw ye kojugubaw kɛ n'u datura la hakilila min bɛ n'o kan ka dɛmɛ kosɛbɛ ka sifinnakaw bɔ fɛn caman na n'i sera kɛnɛ kan i b'i bolo da i da la u faralen bɛ ɲɔgɔn kan so ni so u bɛ jaw filɛ yen u bɛ wajuliw kɛ yen diinɛ ye fɛn minnu fɔ u bɛna f'u ye kuranɛkalanw bɛ yen dɔw bɛ taa ka sɔrɔ u kɛlen bɛ ka kɛɲɛ kɛ u bɔ yen waati min na o b'a sɔrɔ u sabalilen bɛ kosɛbɛ baara ninnu yɛrɛ mun y'a sigi sen kan a sababu yɛrɛ an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la baba yɛrɛ ɲɛfɔ ani ko in kɛra cogo min na an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Yusuf Kante ni ɲɛmɔgɔ ye furakɛlikɛyɔrɔ la furakɛlikɛyɔrɔ min tɔgɔ ye Centre Médical Le Miracle minnu bɛ sitanɛbanaw furakɛ ani dabalibanaw ani mɔgɔ minnu la jarabila ni ɲɛnaminimafɛnw ye. Centre ye jabala 3 ye Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. Jabala fɔlɔ o bɛ Sabalibugu Hôtel Olympique o ni Kilebi cɛ. Centre jabala filanan o bɛ Wɔlɔfɔbugu Bolibana Maliba rond-point o kɛrɛfɛ. Jabala sabanan min ye internat minnu bɛ excitant ta ka olu interné ka u bɔ o sira in kan o yɔrɔ in bɛ Bagineda mairie ni tɛmɛn'o la mɛtiri 100 bɔɲɔnko bɛ fara Inimabolo fɛ plaki bɛ yen i bɛ se ka plaki yɛrɛ suit fo yɔrɔ in yɛrɛ la. An bɛ furakɛli kɛ an ka jamana in kɔnɔ an ye furakɛli in daminɛ l'an 2001 mɔgɔw sɛgɛnna bana in bolo a furakɛli kɛcogo min tun bɛ yen a tun tɛ daga silamɛw ye i n'a fɔ min ye sɔnni siraw ye ani jinɛsɔnw jɛmɛfɔw olu de tun bɛ yen an hamina ka da kan Ala subahanahu wa taala ko kuranɛ kɔnɔ ma faratna fil kitabi min shay k'ale ma ɲina foyi kɔ alikuranɛ in kɔnɔ bon ni bana in dun bɛ silamɛw la furakɛli kɛcogo min filɛ nin ye o tɛ silamɛya ka furakɛli kɛcogo ye o la an ye recherchew kɛ ka bahasiw kɛ ka na bɔ ni a furakɛli kɛcogo ye silamɛya kɔnɔ min yɛrɛ yela Alakira Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam ka kuranɛ kalan adamaden kan kuranɛ bɛ bana furakɛ min farikolo bana ye Ala yɛrɛ ko ten kelen n'a sɔrɔ kunnafɛn ye hakili fɛnɛ tiɲɛ a bɛ to an bolo f'a hakili ka sabati mais min ye dɔrɔku ta ye a bɔli hakili la o de bɛ tan ta n'a sɔrɔla alcool de don alcool bɛ bɔ farikolo la joli la 3 jours mais n b'a f'i ɲɛna dɔrɔku bɛɛ bila ka di ka tɛmɛ alcool kan cigarette ni joint an b'o majorité caman ta kalo 3 u b'o kɛ yan nɔ donc minnu bɛ dɔrɔku jiri ninnu ta i n'a fɔ cocaïne walima héroïne walima ofu walima kayo minnu b'olu ta o la an bɛ taa n'olu 6 mois la pour que u bɛ se ka ɲina a kɔ an bɛ taa ni dɔw yɛrɛ fɛnɛ fo san 1 na mɔgɔ min b'aw bolo a bɛ se mɔgɔ joli ɲɔgɔnna ma an bɛ waati min na bi mɔgɔ min bɛ yan nɔ a bɛ taa mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 70 ani dɔɔnin na an yɛrɛ de b'a jɔ o la pour que mɔgɔw kana na caya ɲɔgɔn kan kojugu nin baara min bɛ kɛ k'aw fɛ yalima jamana kɛlen bɛ kɛ dɛmɛya kɛrɛnkɛrɛnnen bila aw ye nin ko in kama wa jamana in kɔnɔ an bɛ ɲɛmɔgɔw fo o m'an dɛmɛ baara in na fɔlɔ nka o b'an kalama ka da kan ne ni premier ministre yɛrɛ sigira a ko in kunna a kuma la a nisɔndiyara kosɛbɛ u ko k'an ka projetw dilan an papiyew dilan k'a lase o ma an b'u ka dɛmɛ an bɛ a makɔnɔ ka da kan baara in mago bɛ fɛn caman na an ma se k'an bolo da min kan fɛn minnu b'an ka programme na ka kɛ a bɛɛ sababuya ye nafoloko ye n'an ma se ka minnu kɛ n'i ye hakili jagabɔ denmisɛnnin minnu bɛ nin tiɲɛni sira kan tan o donni ni problème kɔnɔ a fanba baarakɛbaliya de don donc ni a tigilamɔgɔ bɔra a kɔnɔ ka tila ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ o bɛ kɛ sababuya k'an dɛmɛ baara la kosɛbɛ adamadenya la i seko ye min ye k'a kɛ jamana ye bɛɛ lajɛlen kan k'i seko kɛ an kɛlen bɛ k'a tila de téléphone numéro Sabalibugu ta o ye 76 30 20 48 walima Malitele 65 86 93 48 o ye Sabalibugu numéro ye Wɔlɔfɔbugu Bolibana Maliba rond-point na o numéro ye 61 08 35 36 Orange ye 79 14 19 75 o ye Wɔlɔfɔbugu Bolibana Bagineda o ta ye 76 35 55 06 walima 76 30 20 48 ma ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn sababa ma ni ngi batali kɛ Yusuf Kante la ni yɛrɛ sera kɛnɛ kan i bolo bɛ da i da la wa u bɛ ka nin baara min kɛ jamana kɔnɔ bi maa caman den min ye faamabaw denw ye mun ye fantanw denw ye ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ i ka dɔn yɔrɔ in na ye u ye maa dɔw furakɛ maa yɛrɛ kun t'a dɔn k'olu bɛ lafiya olu dɔw bɛ yen bi olu yɛrɛ dɔw taara sɔrɔ ni ka taa dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin u ɲɔgɔnnaw ma i bɛ dɔw yɛrɛ ye o hakililabana ani gɛlɛya y'u sɔrɔ cogo min na ani olu tun bɛ furajugu taw la dɔw y'a yirana k'a fɔ olu yɛrɛ de tun bɛ jan da maaw ɲɛ ka sɔrɔ kɛ u negela nɔfɛ n'o ye dɔrɔgujugu nɔfɛ nka ka sanga ni Yusuf ka wulikɛjɔ ye olu sabalila n'u labilala
olu kɔni fɛn bɛɛ le dabila i b'o ɲɔnɛ caman ye a don ne yɛrɛ jɔlen nin n'a ɲɔnɛw a bɛ maa waji kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma nin n'a ɲɔnɛ ne ninnu sabatira sifinnakaw gɛlɛya caman bɛ yen olu bɛ furakɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilila ninnu ni ka bila sen kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun bɛ bolo bi an bɛ foli di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ taa Cameroun jamana kɔnɔna na Boko Haram banbagaciw ye bingani wale ta k'a ɲɛsin Cameroun finitigilakaw dangayɔrɔ dɔ ma min bɛ Mukolokaw fɛ yen nɔ finitigilakaw wulilen kɔ ka jugu gɛnni daminɛ sa u binna jugu ka gan kɔnɔ tufu ale sira kan o siratigɛ la finitigilaka caman olu bɔnɛla o ni na ka sababu kɛ mugu pɛrɛnta ye n'an bɔra an bɛ taga Cadikaw fɛ yen nɔ tarata don kulu minnu sigilen bɛ kalata ko ɲɛnabɔli ko kunna olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma kalata ko a tako fɔlɔ bɛna na kɛ mɛ kalo ale kɔnɔna na ko n tako filanan yera la sa ko bɛna kɛ juin kalo tile 22 wa fɛn min ye maa minnu yɛrɛ bɛn'u kan bɔ jamana ɲɛma kalata nɔfɛ k'olu ka depo bɛ daminɛ marisi kalo tile 6 ka taa bila tile 15 la cɛbɔ minnu yɛrɛ bɛna na ta sa ka se k'u kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ k'olu ka lisu bɛ bɔ marisi kalo ale tile 24 san 2024 n'an bɔra an taga Nigeriakaw fɛ yen nɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen kɔnɔna na ŋunuŋunukanw tun bɛ yen nɔ finitigilakaw kama min b'a yira k'a fɔ ko finitigilaka dɔw bɛ ka bɛnbɛn siri jamana ɲɛma kama ka se ka fangaw dafiri ni dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna na finitigilakaw ka ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko kuma minnu ni olu fɔra ko olu tɛ tiɲɛ ye ka wele bila jamana kɔnɔdenw ma ka taga basigi ni hakilisigi ma n'an bɔra an taga Yorusi jamana kɔnɔna na Yorusi jamana ɲɛma kelen kɔ ka wele bila Mali jamana ɲɛma ma ka taa bɔ a ka jamana kɔnɔna na camancɛ fanga maraba ni o ye Mali camancɛ fanga ale a ka minisiri 2 bila ka taga a tɔgɔ la kunu février kalo tile 22 u bɛna taa tile 2 taamana yen nɔ minisiri minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ sa an ka jamana ale ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ko minisiri ale ni finitigilakaw tɔgɔ la minisiri olu bɛ nin wagati na Yorusi jamana kɔnɔna na teriya sira ka se ka o sinsin ale ni baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Yorusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni na karamɔgɔ ni tiyo la kumaba dɔ ye an tɛ sira siribe kunnafoniw ɲɛna an bɛ dugawu kɛ an ka jamanaw ka se diɲɛ jamana wale yɛlɛma ala ka basigi badabara ni k'o sabati n'an bɔra yen ni ala sɔnna ma zanakaw fɛ yen jɔyɛla marabolo kɔnɔ na masigi ale mara kɔnɔ na dugu min n'a bɛ wele ko zana ni maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ ɛrizana n'i b'o dɔn o tigi ale bɛ bɔ dugu min na yakuba dunbiya olu bɛ dugu min na o dugu de bɛ wele ko zana o de kama dugu ninnu tɔgɔ dalen bɛ a ka bolimafɛnw kan ni ala sɔnna ma ɛrizana tigi yakuba dunbiya yɛrɛ a n'a badenw ka taa se u ka cɛkɔrɔba ma min u ka musokɔrɔba ye ala ma hinɛna salimata fonba la o min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni masa ramani ale minɛna san o san u bɛ dugawu kalanba dɔ kɛ ka kuranɛ kalanba dɔ kɛ ka wajulibaw kɛ ka se ka taa kunjɛ ni kaburu ziyara ye ka taa musokɔrɔba ka taa dugawu k'a ye a dayɔrɔ la ani salama fure bɛɛ lajɛlen o baara bɛ k'u fɛ san o san ɲinɛta in o bolodalen bɛ ka bila ni ala sɔnna ma sini juma yɛrɛ la kabini su in na wajulibaw olu bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ zanakaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ dugawu fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ na ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ba salimata ka taa se salama fure bɛɛ lajɛlen ma ala k'a k'u ye lahara sɔnsumaya ye dugawu minnu bɛ kɛ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ